Ntechen. Aja. Aja. Munebe. Il doit aller. Ça va? Ça va courir bien. Mais il faut agir quand la mine fenêtre ouais. Et quand la mine du jour vient kana. Che, moi tu voulais voir fanen. Quand soirée mani ni ga kono go donner. Ne te fait que kono ko ere don ere. Mais au beto isa o ko fe go e. Iwaro nde bumi aga kalan oro de la. Mais si ça ne tigi ye no, ori atonye infana blagwa ima. Eteni non kalan la ga mun kele ni bini bul. Mun tani? Mais anyini gan fam fena ge. Ouais. Ne ba ni ki e famia muni na. Ko ma ne mu fia mata finana. Iba ni ki famia mun. Che dogo. Iga ko be fe ka teme adanga ne. Ya famwa. Ka ko teme adanga ni munini. Ibo de so. Yala ninu. Ni be kuma ne ma. Ibi kuma chogo don ya na. No tembe tegero tige nyega. Fiere ga dogo aramaden tegere tigeri nyega. Sane perigi ga tegachi. Ne folo ben tachi nyega. Tige nere nyega. Dogo tige mogom nyega esige wa tigi don. Mais itene don, imna klaga ne don kofe. C'est vrai, il tige nyega adigirana. Mais ay joueur et bien moi. Ibsigata. Do. Chérie. Oui. Comme tu dis. Attends, voilà. Tu vas bien? Oui. Qu'est-ce que tu fais? Voilà, donne. Ah, ben, elle est bonne. Et les bonnes choses, ça marche quoi? Ok. Ok, c'est bien. Mohamed. Mohamed Boleno. Chaque fois, Mohamed Boleno. Ne compte pas de fin que les mimés nous voulons tout voir. Il dit si grand sœur Goroga Baroga Doni. Mohamed Koni. Intelligent, oui, mais si je l'arrête, agachama. Mais à jurer d'où vraiment. Il y a tagale. Demsen minutes d'où avait akawati la donc à manga essaie de faireasi. Akanga ga ko nyi ni 600. Abo wati de là. Ali ma faut qu'on parle. Ah, un meno de fois 600. Noi parli mbare do. Il y tami? Non, on te que t'auras chien si doron. Jusqu'y Paris doron qui ici. Abanara. Ani grande amie ne vole ça. Adjadou. Ouais bon, Adja elle va très bien. Bas freestyle là. Ok, une basta là au jardin. Bajalo. C'est bon. Comme il bok ma menaçou. Mais à cher kadou. Quel est? Wallahi, il bok ma mena donné hein. Kana jigina ma chérie. Voilà. Tu prends ça. Il va ne blague. Comme kenna. Mu ke war la. Wa dogale ñokoro de. War ko tene non. War ko tila. Tu es sûr? Mene de adima. Amene? Non, c'est bon. C'est bon. Tu es sûr? Problème tala. Ena we war dire ne ma. We na we baruri. Non mais nana doron ana buila kala ni basiti la. Ah bashi dan war dibe ñonya sira la. Ok, nya fam ça. Amene ni Mohamed nana ba dalé ma. Abse ka ñe ci balé. Ya fama. Ok. Ni fana yo mine to go. E fa ngamne to godi. Mais attends. Ibaro iga biko nunu ne te ka foshi de famille la. Mune be au juste. Fo shilete. Non. Bajalo. Ntara wakati mina mna konyoge dongo do kuma kura. Mana de nyingalige ofena na kuma. We fene ga jume defo. Na fam konyo ko de do. Ale ni dinko. Me ko do la kilifena. Ike peu. Yani ni kalo nga sa ko be nyana bo. Ya famo.
I y'o fɔ. Non, t'inquiète, il y a pour moi. Hein? Ok. Ah. Mais c'est là, il me faut. Ok. Tu as l'idée de placer la fana? Ouais, Joe. Baramadiri. Quand même. Wallahi kan foyi Ça yɛrɛ tile fila yɛrɛ. dɔn nɔrɔ. O minɛ tɛ dugu la yan. Cɛ min ana ye ma. Yɔrɔ tile filɛ na ko gun cayara an bolo dɔɔnin. Mais ko cɛ o cɛ an ka cɛ man ka fɔ ne ma dɛ. I ma nana bɔ la. Non, n ka cɛ nin diyara n yɛrɛ wallahi. Cɛ mais ma n buramuso a kibaru. Cɛ wallahi n t'o kibaruya dɔn sisan ya ma. Mais cogo di tan? Pas somɔgɔw nana nɔfɛ ne fana b'a ɲininka a kibaruya dɔn bilen. Cɛ n ka cɛ mun ɲa dɛ. E ni bɛ cogo min na e kun kan ka gɛlɛya cogo na sugu bɛɛ la hali tile fila n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ e k'a ɲini k'a yɔrɔ dɔn ne kɔni bolo de ka ɲi ni ni mɔgɔ fɔmana ɲɔgɔn ma cogo na sugu dɔ la dɔrɔn kuma tɛ e ni yɛrɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛn cogo min na a ɲini k'a kibaruya dɔn sa n bɛ tila k'a ɲini k'a kibaruya dɔn n bɛ tila an ka cɛ olu to yen sa i b'a ɲini sisan de seli tan mais ka ɲi sa ok fo ba tɛ cɛ i b'a dɔn n yɛrɛ kun kan ka taa ci telimani dɔ de la sisan awɔ n kan ka dépôt kɛ n ka denmisɛnnin dɔw ma a wuli ɲɔgɔn fɛ ok fo ba tɛ Dawuli kan meme cɛ I yɛrɛ mɛnna dɛ bi ne sigilen bila k'e kɔnɔ fo ne kun na n'an daga sunɔgɔ donc Jazwa Mariam bɔ yan nɔ n bɛna na taga ci la n ka n'a sɔrɔ I y'i ko k'i jɛ i y'a faamu wa I ka minɛnɔgɔw ko kana bɔ n ka da kɔrɔ dɛ n'i bɔra n ka da kɔrɔ n bɛ n'i sɔrɔ yan kalabanci den ka to yen an ka taa. Dawolo le ouais vrai ouais cɛ ni kumaba dɔ ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ ouais n ka cɛ sa I yɛrɛ tɛ ci dɛ ouais n ka cɛ sɔnkura bilala I m'o lamɛn non m'a lamɛn ouais n ka cɛ I tɔgɔ fɔra sɔnkura la I m'o lamɛn aw yɛrɛ cɛ aw tɔgɔ fɔ sɔn la a se k'a télécharger cɛw o kuma ne de bɛna forfait ta k'i ka son télécharger fa de b'i la n ka cɛ n'i ka fani kɔni ye mɔgɔ I b'a ka son télécharger e tɛ se ka taa son di ne sigilen ma cogo n ka cɛ I yɛrɛ b'a olu ta kɔnɔ dɛ n ka cɛ ouais I yɛrɛ ouais cɛ ouais n ka cɛ an k'o bɛɛ to yen sa la ni jeton dɔ nin b'i ka dɔɔnin jan dɛ n bɛna yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin a bila n tila k'i wele cɛ Dawolo ouais I yɛrɛ y'o ye a bila I yɛrɛ b'a ye an t'i ye kuma bɛɛ ouais an t'i ye kuma bɛɛ répétition ne m'a fɔ n k'i k'a bila n ko n bɛ tila k'i wele a Dawolo sabali sa ouais ala ni dɔɔnin bɛ yen sa jeton dɔɔnin dɔrɔn ouais sinna bandi I bɛ fɛ k'an ladimi dɛ mun bɛ yen non n ka cɛ n'i ko ten ouais maître de kumaba cɛ mais nin fana a mɔgɔna sugu jumɛn de tan n ka enfant ta cɛ n ka cɛ yɛrɛ I ka denmisɛnnin ko ka bon trop n ka cɛ ne dun y'a f'i ɲɛna bɛɛ tɛ se ka k'an jɛ ɲɔgɔn ye cɛ sabali ten sa I b'a dɔn n ka mɔgɔ tɛ koyi I b'a dɔn enfant bɛ sigida la u bɛ to ka girin kan position dɔ la n'i fana m'a lajɛ ka to ka jeton dɔ d'u ma a ɲɛnama tɛ a mana kɛ cogo cogo I fana kan ka dɔn I man ka ye ko bɛɛ de la fana o ye sɛbɛ mais I ma ko n'u kɛcogo don quoi o ba tɛ n ka cɛ n'i ko ten a b'i bolo yen nɔ I yɛrɛ I ka mɔgɔ nin bɛ fɛ ka mɛn dɛ ouais e k'u to ne ma ne tɛ foyi fɔ nin ɲɛna ma I jɔ n b'u wele sisan ouais I shabu dɔɔnin cɛ mais aw bɛ ka mun de ɲini ganja a teliya bɛni ne m'a f'i ɲɛna ko ɲɛ fila tɛ se ka ne ye carré kɔnɔ a teliya awɔ an bɛ yiriba kɔrɔ a teliya cɛ an fɔ ninnu ka ko ninnu ka cɛ ne tɛ ka se ka foyi de faamu n'a ma ne yɛrɛ dabali ma ban depuis wagati jumɛn mɔgɔ jɔlen don k'u kɔnɔ halisa o tɛ ka se ka e k'u to ma bɛni Mafitini yɛrɛ a ka mara min a kɔrɔbayara sisan a kɔrɔbaya jara yɛrɛ kɔrɔmuso a bɛ kɛ tantɔ kɔrɔmuso mondial e tɛ kɔrɔmusoya yɛrɛ fama yɛrɛ wala I tunna bɔ tantɔ ne b'a fɔ e de beauté bɔlen don tiɲɛ na a kɛra fama ye awa ne ka sirani dun
baasi foyi t'a la ne yɛrɛ nana tanu k'a to sunɔgɔ la so n ka sunɔgɔ ko in tɛ ɲuman ye koyi mara bɛ kɔlɔkɔlɔ sunɔgɔ kɛ sɔɔni mara bɛ sunɔgɔ dɔrɔn de la awa ne tɛ sara sɔrɔ n den in na koyi an bɛɛ ye kelen we an bɛɛ de kelen e bajalo wale ne tɛ awa sara sɔrɔ n den in na an bɛɛ ye ne kelen kun ka furuko kɔni a kɔni maa da fɛ parce que n'o y'a dɔn sisan ko den bɛ ne bolo aw yɛrɛ b'a dɔn sisan ne m'a fɛ ne yɛrɛ ko ne bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna e kun mago bɛ ne la den ko kuma in a ka kan i k'a fɔ cɛ ɲɛna n bɛ tila k'a f'a ɲɛna mais ne bɛ ka siran ne y'o fɔ nin ɲɛna tile ganu na n bɛ taa n ka ci la an bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ bɛ se k'an sɔrɔ n ka so y'a mɛn i bɔrɔlen kɔɲɔmuso Avance. Ouais, prêt. Wa ready. A tɛ togo la. Cɛmɛ a kun kɛra cogo di? N'a kun bɛ kɛ togo la. A ma kɛ cogo di n ka cɛ fɛn bɛ d'e ma depuis wagati jumɛn i bɛ t'i munumunu ten tɔ n ka cɛ. Cɛ b'a dɔn nin wagati in na marché de kun tɛ yen kosɛbɛ quoi i ma. Marché tɛ yen ne mago t'o la sa wari ka d'a di wagati la ne ka sira b'o de la. Bon patron an kun nɔ tɛ sa marché yɛrɛ de kun tɛ yen nin wagati in N'i ya na. marché ko in dabila n ka wari bɛ. Bon fɛn sera ka latɛmɛ o. A tɛmɛ ne jagoya de bi ta kɔ bi ta in ne ka fɛn kana d'i ma k'i ka lamunumunu bilen nin fɛnɛ jɔn ye. Nin terikɛ dɔ de wa n bɛ ka ne bolo. N ka cɛ ne ma f'i ɲɛna ko mɔgɔ nasugu bɛɛ tɛ tugu an wa. Ouais nin tɛ fake sa ma. Fake ko in dabila tant que i bɛ mɔgɔ la tugu i bɛna ne ɲininka de. Ouais o ye cɛ awɔ. Bon bi ta kɔ bi ta ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ kun wɛrɛ kura kana y'i kun i fɛ yen bilen. O bɛ fɔ waati n y'a faamu. I minɛ ne taa nin feere n y'a faamu. i k'i jilaja ka kɛ sapu la dɛ. Ok bilɛmu tɛ sa mɛtiri a bɛ k'i ta ye an yɛrɛ bɛna ladon sisan ka don zibani dɔ la yan ma. Ok. An bɛ na sisan. Aw ka bɛɛ k'aw yala ɲɔgɔn ye tantɔ cogo di. N ka cɛ an ka bila o. n nana n terimuso de bila la k'an ka na ka ko dɔ de ɲɛnabɔ. I nana n ka wari to yan. nin ka baara kɛ fɔlɔ tɛ i ka wariko ma gɛlɛn. Ne tɛna nin ka baara kɛ fɔlɔ dɛ ne ka wari tɔ dun fɔlɔ. ne yɛrɛ ko n ye nin ka baara kɛ ne ye nin ka baara kɛ e ka wariko ma gɛlɛn ka i ka wari bɛ d'i ma. Ne tɛ n tɛgɛ maga foyi la ni ma ne ka wari di ne ma ne ka wari tɔ don. nin dɔrɔn de bɛ ne kunna a yɛrɛ bɛ ka di a ma min yɛrɛ. N t'a bɛɛ yɛrɛ. n'i y'a seli fɛ baasi tɛ n ka kɔɲɔ de kan ka kɛ wa bon a mɛnna sen na kuma bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ wa bon n bɛ fɛ k'a ka teliya de. I ka kɔɲɔ de kan ka kɛ. Na ko la. I ka kɔɲɔ in bɛ kɛ nka i kɔni i b'a kalama k'i bɛna taa bila sinamuso de kan. Awɔ n m'o kalama. Sinamuso in ye ŋana yɛrɛ wa i ka nin furu in na i tɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. Solution foyi t'o la. Solution m'a lɛ. a lajɛ kɛ. Bon n bɛna saraka dɔw fɔ a k'olu bɔ a ka ca ala fɛ a bɛ nɔgɔya. N'i ko fɛn o fɛn an m'o kɛ. O saraka tɛ dɔwɛrɛ ye sagajɛ sagajɛma kanbilen
abo kelen faga n'aw faga a bɛ ŋaɲa ka fara a b'aw jija o kuru 3 ŋaɲa ka kuru 3 a fara awɔ a b'a ɲigin sɔgɔma o sɔgɔma i b'o min a ka ca a tɔ bɛ nɔgɔya ok mais ne bɛ fɛ a ka teliya yɛrɛ de ka furu in teliya yɛrɛ de teliyali ko hali k'o kuma bila a kɔni bɛ kɛ furu in bɛ kɛ mais n tɛ se ka fɛn f'i ye teliyali ko kan furu in bɛ kɛ a bɛ kɛ teliya ko in dun an mago b'a teliyali de la a ka teliya yɛrɛ de karamɔgɔ i tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ furu in kɔnɔna la fɔlɔ an bɛ k'o ko de ɲɛɲini e ma fɔ ko saga jɛma kan bila o tɛ basi bon an bɛ se ka wari di yɛrɛ mɛ b'a san n'o tɛ k'i ma baasi ye oui e b'i ka numéro dɔ yan ni n sera n bɛ dépôt k'i kun an bɛna sira ɲɛ sira b'aw bolo n'a yɛrɛ to an bɛ segin ka na i hakili to n ka wari tɔ la dɛ awa ne sirannen no wei ko sumago in ko ne ka hɛrɛ tɛ furu in na de bon n'i y'a kelen k'o fɔ e ta fanfɛla tɛ kɛ muso in ta fanfɛla de don parce que kɛ ne kɔni fɛ cɛ kɔni b'i fɛ o cɛ kɔni min fɛ o parce que e ma ye bi ne ko k'a bɔra ne fɛ yan muso in ta fanfɛla de don n'a y'a k'i la i fɛnɛ b'a k'a la n'i yɛrɛ ka dɔgɔn cogo minɛ yɛrɛ nin tɛ ka kɛlɛ yɛrɛ bɔ yɛrɛ i dan dɔrɔn k'a minɛ dɔrɔn k'a cɔngɔ kana hinɛ la dɛ sinamuso ko nin fɛnɛ a ma nɔgɔn dɛ n'a y'a k'i la i fɛnɛ b'a k'a la awɔ i b'a dɔn ne tɛ se kɛlɛ la kɛlɛ to yen nɔ sa n tɛ cɛ b'i fɛ o cɛ ta fanfɛla tɔ ne kɔni jigi ye n'a y'a k'i la dɔrɔn i b'a k'a la n'i yɛrɛ ma se i bɛ n wele an bɛ taa kɔrɔmatigɛli kɛ k'a faga kana ɲinɛ dɛ n'a y'a k'i la dɔrɔn i b'a k'a la cɛ ta fanfɛla tɛ muso in dɛ dɔgɔmanin in dɛ o de don e ma ye cɛ y'a fɔ ko ŋana don wa an yɛrɛ fɛnɛ ŋana dɔ de daga wuli kana hinɛ la dɛ ne jigi bɛ dɔrɔn ne kan somago in na walahi somago in fɛnɛ bɛ se dɛ wari de ka d'a ye oye ni wote ni wari ko kɔni tɛ ne si ne ɲɛna daga wuli yɛrɛ b'o dɔn ni wari dɔn ne bɛ wari dama a bɛ ne ka baara kɛ walahi ne b'i bila ni kɔni ne wari dama kɔni a b'i ka baara kɛ ka ɲɛ a bɛ se baara la yɛrɛ yɛrɛ oye n'a yɛrɛ togo wari ko kɔni tɛ oye an b'a kɛ kɔfɛ oye k'an mɛn an b'a ye awɔ Anna. Wallah. E nana mun ɲini ka dala? Ça va? Ça va. Kan mɛn. Cara tile fila yɛrɛ. E mana mɔgɔ sɔrɔ yan nɔ. Ah non, ne mana mɔgɔ si sɔrɔ. Mariam! Mariam! I yɛrɛ bɔ dɔrɔn Mariam ma sen ta ka bɔ. Mariam ye jɔn ye? O to yen nɔ i k'i nakun ɲɛfɔ. Ha? O to yen nɔ k'i nakun ɲɛfɔ. Ne y'i ɲininka nin ko Mariam ye jɔn ye? Mariam ye terimuso dɔ den de. I t'o fɔ siɲɛ kelen mais ko ne k'o to yen ne k'o to yen cogo di? I nakun fɔ bani k'o to yen, i nana mun na i k'o fɔ i ka taga. Ne nakun ye ne famani ma de, ne nana i lajɛ de. O kɔni tɛ kuma o, e famana ne ma. Sisan de bɛ ne yɔrɔ ɲini yan. Han? Bi de bɛ ne yɔrɔ ɲini. Cogo di? Cogo di? Bi de bɛ ne yɔrɔ ɲini yɔrɔ. Wagati min bɛ tulu ye nɔfɛ ma ne yɔrɔ ɲini, bi de bɛ ne yɔrɔ ɲini yɔrɔ. Han? Cɛ wa cɛ yɛrɛ ka sabali sa. Sabali to yen nɔ sa. E jinɛ e ye mun kɛ n na kɛ e bolo ko o ma digi ne na. Ne ko n bɛna kuma e fɛ dɔrɔn a ma ɲi nɔ quoi. I nakun ɲɛfɔ i ka taga bɔ. Ne lamɛn. I fari faga ba. Ne nakun ye furuko de. An ka fɔ ka bɛn kɛ furuko in na. Sisan kɔni. Sisan furu e bɛna ne furu yɔrɔ. Mais furu fɛnɛ ma fisa ni manamana ko ya. Ha? Bon ne tɛ se ka kuma furuko la sisan nɔ. N bɛ miiri fɔlɔ parce que mun kɛ na o ma bɔ ne kɔnɔ fɔlɔ. O dimiya bɛ ne na fɔlɔ. N bɛ miiri fɔlɔ. Awa olu to ne sa olu ko ni ko tɛmɛnenw ye. Ka ɲinɛ o quoi e bolo kɔni mais bi ne tɛ se ka ɲinɛ o kɔ. I bɛ se ka taa ka bɔ ne da la. Kuma caman nege tɛ n na dɛ. Ne ko k'i k'olu bila kɛrɛfɛ olu bɛɛ ko tɛmɛnen ne nimisara de. Kuma caman de nege tɛ n na i bɛ se ka taa ka bɔ n ka so a kuma caman nege tɛ n na dɛ. Ka taa ka b'i ka so. Awɔ wuli ka taa ka bɔ n ka so. Yan bila nin ko la o kuma caman de. Ah, ne ka sirani. Ne tɛ jɔn min kɛ ne sa. Papa e fɛnɛ bɛ sɛgɛn o. Non, a bɛ ɲɛ, a bɛ ɲɛ. Est-ce que dɔ tɛ da la?
aw bɛ sɔrɔ dɔ bi taa da in mankan bɛ ka bɔ ala ye mɔgɔ miiri aw n t'a la kana kɔkɔ o tuma mun kɛra e nana mun ni dalen yan nɔ walisa fa de wulilela n ma fɔ k'e sen kana se yan walisa e kunkolo de bɛ ka wuli fa de don ne la ne nana mun ɲini an cogo ne mago b'e de la kɛ e mago bɛ ne e ka fɛn dɔ de bɛ ne bolo ni bɛna nin na han walisa e kunkolo de bɛ ka tiɲɛ fa buruburu bɛ la n'u ma kɔ e ma e ta bɛna kɛ baara ye mɔgɔw bolo tugu ne ko an ka taa sa ka tugu e kɔ halisa e jɔli bɛ kuma la kuma fa de bɛ ne fana ne bɛ tugu e kɔ e bɛ da o la jigin dayɛrɛ jigin jigi ka bɔ dɔ in na jigin i tɛ sabali jigin e tɛ fɛ ka n daji la cɛ la e ka jigin sa jigin n bɛ ka f'i ye sabali ne ma sabali ne bɛna mun kɛ ne ma sabali e de bɛna mun kɛ ne fɛ k'o de dɔn e bɛna mun e kɛ dun bɛ tugu ne ko an ka taa bi dɛ i bɛna fagari ka taa ni n suya ou bien i bɛna ni ŋɛnɛ karabali ka taa fa b'i lo k'i ka jigin tugu an ka taa e nana mun ne la yan nɔ Ça va? ça va pas Pourquoi? i nana mun ne na kun fɔ e nana jumɛn la ne fɛ yen nɔ Ne nana ci de la i fɛ. mun ci Sigiyɔrɔ da fɔlɔ bɛ sɔrɔ ka ci. sigiyɔrɔ tɛ ne nana ci minɛ i b'o fɔ mun ci de bɛ nɔ k'e nana ci la ne fɛ yen nɔ Sabali sa Awa. a tɛ mɛn dɛ e nana mun ne la ne fɛ yen Ne nana ka furuko de la. mun furuko e ni jɔn cɛ ne kɔni tɛ Awa cogo di? tɔgɔ di o tora e ɲɛna kɔrɔlen kɔ a wala e bolo ko dusu tɛ ne kɔnɔ de ya e ma ne tunu ka taa kɔnda muso wɛrɛ la wali ne tɛ muso de ya han C'est vrai ye muso ye. Mais Awa bi ko ma ne bila i nɔfɛ dɛ. bigo ma ne de bila e nɔfɛ ne somɔgɔw bɛna ne di cɛ ma ne ba o cɛ la ko fulu ye ne gɛn ka bɔ du kɔnɔ sisan de i bɛna ko furuko ne tugura e ko e m'i banna ka taa kɔnda muso wɛrɛ la Danafɛn bɛɛ bɛ fili. sisan n'i kelen k'o kɛ sege ne tɛ muso de Danafɛn bɛɛ bɛ fili Awa. Depuis n'o don na n y'i lajɔ ka yafa deli fɛ i ma lamɛn ka n'i ka so k'i lasigi ka yafa deli fɛ i ye n wulu gɛn bi n nana to i tɛ ka tila k'a jana Awa a kɔni ka di ne ye ne bɛ n'i furu de denko in i k'o bila kɛrɛfɛ furu bi Ala ta de sisan o kuma t'a la cogo di walayi bila o kuma t'a la ne k'e furu o man di e ye wa e yala sa ne de tun bɛ e nɔfɛ fɔlɔ tututu la e ma lɛ kɛnɛ na sisan nɔ falen kɛnɛma musow la kuma min k'i bɛ sɔrɔ ka na ne fɛ yen nɔ o tɛ yan han ka fɔ o la cogo di k'a fɔ o la kɛ bi e bila kɛnɛma palon na e bɛ taa kɔnɔ dɔ la ne tɛ muso de ya diɲɛ kɔnɔ i bɛ fɛ ka muso o muso furu Awa i tɛ manamanako ta k'o sɛgɛrɛ parce que la furu ni manamanako o tɛ kelen ye dɛ ne tɛ se k'o dɔn tan tɔ parce que ne somɔgɔ ye ne gɛn ka bɔ an ka so ko u bɛna ne di cɛ ma ne ye ba o cɛ la ko fo e fana ma ne to yen nɔ wa tata cɛ ne ta an la cɛgɔlen ko bɛ cogo di wala ko tɛ cogo la basi t'i la kɔni basi foyi de t'i aa cɛ i ye n bila dɛ e tɛ cɛ ɲɛnɛma ye koyi mais cogo di e tɛ cɛ ɲɛnɛma ne y'a fɔ tata ɲɛna o k'e tɛ cɛ ɲɛnɛma ye non ne de b'a fɔ k'e tɛ muso ɲɛnɛma ye Martine mais i bɛ se k'i cɛ bila tan ne dun bɛ to ka na tata fɛ yen an n'o don ne bɔra tata fɛ k'e bɔra non ayi o tɛ tiɲɛ ne bɔra tata fɛ ko e bɔra tata ɲininka ma ne bon a bɛ se ka kɛ a y'a sɔrɔ n taara baarayɔrɔ la mais i b'a dɔn i natɔ i ma bɛn ni denmisɛnnin dɔ ye sira la ayi ne ma denmisɛnnin ye sira la jɔn de tun ne an denmuso de bɔlen don ne n'a sigilen bɛ baro la sisan dɔ de da kɔngɔ ne nana mama ayi Aja Aja de bɔra awɔ kɛ ne kɔni ma ye sira la i m'a ye ne ma ye
ne taara o bɛ se ka kɛ cogo min na a bɔra ka na dayɛlɛ tuguni a ma segin ka ne kɔrɔmuso dun ne kɔrɔmuso dun aja fɛngɛ tata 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 bɔra koyi tata taara mun bi bon vraiment n t'a ta yɔrɔ dɔn ne ma kangare muso ka nin yala wi kuma bɛ nana k'a bɔra ah mais Mafitini e de kɔrɔmuso de don dɛ e de bɛ se ka kuma a fɛ i m'a fɔ ma e de bɛ kuma a fɛ sinon ne kɔni ne t'a dɔn ne bɛna min fɔ ne bɛ se k'a bali bɔli la de n'i y'o kɛ aw tɛna a fɔ ko hali n tɛ sɔn mɔgɔ ka taa yɔrɔ la ko keleya dama o fana ye tiɲɛ ye san cɛw ka ko fana ma nɔgɔn e de bɛ kuma a fɛ i y'a faamu o ye n y'a faamuya n bɛ kari kɔnɔna in lajɛ n'i ye Aja ye sinon ko in ma nɔgɔ tan dɛ ne yɛrɛ bɛna sira ɲini k'an bɛn ok baasi t'a la an b'a kɛ ten rentrez bien sisan ne bɛ wuli sisan nɔ i bɛ taa ka bɔ n ka so Awa cogo di ne y'a wuli ka taa ka bɔ n ka so de wuli bani wuli ka taa ka bɔ n ka so ka wuli ka taa ka b'i ka so Awa sabali sa e nana mun de la han e bɛ mun de la yan nɔ i fuga a den na wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ n'an sigi den wuli ka taa ka bɔ n ka so cɛ Awa sabali sa jinɛ taa ka bɔ n ka so kuma caman nege foyi tɛ n kunkolo la taa ka bɔ n ka so kana dɔ fara n doni yɛrɛ de kan taa ka bɔ n ka so e b'a ne de gɛn wa min k'e de gɛn kɛ wale bolo ko mun de don n'i ye taa ka bɔ n ka so e b'a ne de gɛn min k'e de gɛn e y'i ta kɛ bɔn taa ka bɔ n ka so ne ye jinɛ gɛn n sigi a de kun k'a to yen nɔ ne ko kɛra togo o togo la mɛ ko kɔrɔlen kɔni o kan ka tɛmɛ dɛ Aja n bɛ ka kuma i fɛ fɛnɛ i b'i ban kuma fɛ yan n'a y'i ja kana kuma yɛrɛ ne tun kuma n tun b'a da nin ɲɛkan han ma dala ne ka ordinateur page ɲuman don o la a y'a ban ka kuma wale n'a kun kumara han an t'a ka dala bi n'a kun ye musoya kun ka un mot place dɔrɔn n tun bɛ nin furan fo ka nin faga n dennin t'a yɛrɛ dɔn Mariam e kun sigilen don e kun bɛ ka jumɛn de lamɛn e mun kan ka kuma lamɛn mun de la n tɛ n'an sigi denya la dɛ i ye n ka kuma faamu wa e bɛ n'i sigi ka ne ka kuma lamɛn mun de kɛra han wali e ne ka jasɔrɔ mari fana in taa ka bɔ ɲɛkɔrɔ i sigi Maître fɔlen kɔrɔ tɔ bɛ dalamaga bɔ tɛmɛ nin baara ne sera yan cogo di aw ye mun de kɛ n na ne sera yan cogo di mɔgɔ ma fosi de k'i la yan cɛ e dimi i kati ka gɛlɛn i ma dɔn ne mɛ ne nɔfɛ e tɛ kuma mɛn da n'i m'a fɔ k'i ka fara ka bɔ n na i tɛ kuma mɛn don n'i tun ye kuma min k'a b'a daminɛ la i bɛ mun kɔ de i ye mun sɔrɔ de i tun t'o sɔrɔ ne ma basima fosi de ɲini e fɛ ne ko n kan ka kɛ teri ye dɔrɔn de o ko juguma yɔrɔ bɛ min i bannen n'o de ma e fɛ o tɛ ko jugu ye ne ni cɛ teri ne ni cɛ tɛ kɛ teri munna ne tɛ a dɔn o fɛ ko ne ni cɛ tɛ kɛ teri i k'i fara ka bɔ n na i y'a mɛn k'an fara ka bɔ e la ne nɔrɔlen n'o de la han cɛ a dun mɛnna ne b'a kankari dɛ n'a sɔrɔ kojugu ko tun bɛ ne kɔnɔ ne tun bɛ se ka e faga sisan mais ne tɛ mɔgɔ jugu ye e bɛ k'a kɛ mun o tɛ ne ko jagosa de teriya n m'a fɔ k'anw tɛ kɛ teriya i bɛ mun de kɔ halisa
Bon, ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn e ni ne an bɛ kɛ teri diyagoya. Na est ce que e kunkolo ka ɲi e bɛna wuli e bɛna taa min? o tuma ne y'a f'i ɲɛna ko se tɛ aw ka manamanakan kɔ wa kumakan laban n bɛ fɛ an ka kɛ teri e ko cogo di? problème t'a la mais i bɛ se k'an bila an ka taa so wa komi i yɛrɛ ko ko problème t'a la o diyara n ye trop n tɛna girin k'an yɛrɛ f'i ye mais n'an bɛ taa an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka taa fɛ petit baara ɲɛna yɛrɛ de i bɛ se ka taa bila sira wuli y'a bila sira b'i bolo. Mama, e wulila o ye kelen awɔ n'i taatɔ yen n bɛ ka taa n terimuso ka anniversaire kɛ yɔrɔ la ok ne bɛ ka Aja de ɲini ka sɛgɛ quoi Aja bɔra a bɛ heure 3 ɲɔgɔnna bɔ ne m'a ye ne n'a sigilen min yan dɔrɔn dɔ nana da gosi ne ko n k'a ka bɔ ka taa da de yɛlɛ dɛ a bɔra a taara o la n m'a ye ɲɛna tuguni. papa ne tɛ Aja yɔrɔ dɔn mais n'an bɛ bɔ kalanyɔrɔ la cɛmisɛnnin dɔw bɛ to k'a lajɛ ne ma deli la n'a ma to k'olu nɔfɛ o. ayi dɛ ne ko dɔ de nana da gosi yan a bɔra ka taa da de yɛlɛ a ma don tuguni quoi n bɔra n ye kare kɔnɔna bɛɛ lajɛ n m'a ye. papa e tɛ ka da ne la o cɛmisɛnnin ninnu ne don olu bɛ Aja kɔ de a taalen bɛ sɔrɔ olu de ka gɛrɛ ne est ce que e bɛ Aja dɔn. ce qu'on va faire i bɛ taa u ka gɛrɛn na ko ne ko Aja ka na yan sisan ko ni n taara Aja sɔrɔ yen a cɛmisɛnnin fɛn fɛn bɛ gɛrɛn na u bɛɛ ta fila ni cɛ tigɛ taa sisan. papa ne t'u ka gɛrɛn yɔrɔ dɔn. e t'u ka gɛrɛn yɔrɔ dɔn e t'u si ka du yɔrɔ dɔn. ne t'u dɔn yɛrɛ k'u b'an jɔ ɔkɔli taga sira la de ne t'u ka du yɔrɔ dɔn. ok c'est bon taa i ka taga la. Cɛ petit baara ɲɛna yɛrɛ de. A ɲɛna. Cɛ non bi kɔfɛ n bɛ place yɛrɛ de d'i ma n bɛ place ba de d'i ma cɛ yɛrɛ i ye enfant duman ye walayi. A trimɛ walayi problème t'a la cɛ n bɛ don so ka bɔ wa walayi cini dɔ bɛ n bolo so n bɛ t'o gérer ka na. I bɛ se ka taa. Ouais. a dun kɛra cogo di. k'a kɛ cogo di papa. e kun taara min. ne kun taara da kunkolo la ne kun taara n terimuso dɔ fɛ ne ma taa mɔgɔ fɛ ne kun taara n terimuso dɔ nɔfɛ. mais cogo di tan. papa ne ni e sigilen don baro la yan da bɛ kɔngɔ ne ko n k'i ka taa da lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen e taara e ma segin tuguni o ye terimuso jɔn ye. ne terimuso kura don papa e t'a dɔn a bɛ kɔfɛ kare in na. Aja. naamu papa. e terimuso ne t'o dɔn depuis e bisimila ne ma maa si y'i nɔfɛ ko teriya. papa n bɛ ekɔliso kelen na n bɛ kilasi kelen kɔnɔ o don n'a nana ne nɔfɛ o la ne fana taara a nɔfɛ. mais o n'a ta o ta i tɛ se ka taa ka sɔrɔ i m'i sara ne la e bɛ se ka bɔ i yɛrɛ ma ka taa cogo di bi ye ne bila ne bɛ k'e ɲini fan bɛɛ fɛ yan nin ma ɲɛ dɛ kana sɔn nin ma i y'a faamu. awɔ. kana sɔn ka to ka bɔ ka sɔrɔ i b'i sara mɔgɔ la. ne ye bi bɛɛ kɛ k'e ɲini ka sɛgɛn fan bɛɛ fɛ n'a fɔra mama dalen don sunɔgɔ la e bɛ ka bɔ ka yaala kɛnɛ ma c'est pas bien kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni dɛ. awɔ papa. i y'a faamu. doso i ka t'i do kɔnɔna na i ka t'i da.
au moins ça va. Ça va. Quand il m'a vu. Wala kan foyi. Ça va. Don dɔrɔn. A camuna kɛ tile fila yɛrɛ. A yɛrɛ fama yɛrɛ denmisɛnw o don o b'an cɛ. Non n jo t'o yɔrɔnin na. Cɛ ɲɛna fin bari kun ɲɛna. Cɛ kana nin fɔ. Ɲɛna fin bari. Cɛ b'a to n bɛ kirin dɛ. Ɔrɔ ne yɛrɛ peresilen baro don maraji in na a ka kɛ dɔrɔn ka fɛngɛ. E peresilen tɛ ka ne bɔ. Mais sisan nɔ na. Problème jumɛn de bɛ da la a ko la sisan nɔ na i n'a fɔ a manque jumɛn de b'i la wa. Wala manque foyi tɛ ne la ko in ka kɛ dɔrɔn. Ayi o tɛ se ka kɛ o ma dɔ fɔ dɔrɔn. A ka kɛ dɔrɔn sinon manque foyi tɛ ne la ko ne ka kɛ dɔrɔn de ka ne yɛrɛ peresilen bari don a ka kɛ. Ayi mais o ma si dɔɔni fɔ dɔrɔn ma nɔ parce que ne ma fɛn fɔ ne fana o bɛ ne n t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min na o i bɛ dɔ fɔ dɔrɔn hakili bɛ fɛn sigi min na wa. Ni kɔɲɔ in tɛmɛna kɛ ni mun bɛ yen an bɛ so kelen kɔnɔ ka bɔ o ye ko bannen ye. Sinon i ɲɛra nin cɛ a bɔrɔnen don dɛ. Non. E o diyara n ye toro n bɛ ka tulu dɔ de minɛ. Kɔɲɔ bɔrɔn tɛ yan. Pour que kɔɲɔ non kaɲ nɔ. I b'a faamuya yɛrɛ de. Ok. Sinon ne yɛrɛ ma ka yɔrɔnin dɔ tagali proposer an bɛ taga ɲɔni kɔɲɔ cɛ n bɛ taga sortie dɔw kɛ. O dun diya ne ye o ka di ne yɛrɛ. Mais e yɛrɛ fɛ an ka taa yɔrɔ jumɛn sisan. Yɔrɔ min kɔni mana jɛ dɔrɔn an ka taa yen. Ayi dɛ i bɛ yɔrɔ dɔ fɔ dɔrɔn. Ni yɔrɔ min ka di ye dɔrɔn o ka di ne ye ka ban ni yɔrɔ o yɔrɔ ka di o ka di ne ye. Mais n bɛna réfléchir a ko la quoi. Téléphone bɛ ka sonner a t'a kɛ. Ayi n tigi bɛ ne tɔɔrɔ. Mais jɔn de don. Ayi dɔ de don. O jɔn de don a tigi tɔgɔ. Allo. Awɔ n taara ci la yɔrɔ dɔ la. Kɔfɛ n tila k'i wele kɔfɛ. Awɔ kɔfɛ n bɛ tila k'i wele. O jɔn de. Ayi n ka mɔgɔ dɔ dɔrɔn de don. Mɔgɔ dɔ jɔn. N terikɛ dɔ de don. I terikɛ o jɔn ye o bɔn. O b'an ka yɔrɔ la de. Mais o bɛ wele cogo di nin cogoya la tan. A mago de bɛ sɔrɔ o la. Ne tɛ k'o faamuya yɛrɛ. A mago dɔrɔn de bɛ na sa sinon fosi de t'an cɛ. Parce que hali o don na an jɔlen appel misɛnninw bɛ ka kɛ mais i tɛ ka sɔn appel ta mais ne ma kuma o la mais. O tɛ sa ne tɛ fɛ k'e déranger de ka e ne to kuma la o man di ne ye. E yɛrɛ dun b'a dɔn ne bɛ keleya fana. Ayi sa kana n den sa. Cɛ ne yɛrɛ bɛna sira ɲini. Cɛ keleyala ma mɛn baro la. Walayi n bɛna taa so sisan. E bɛna taa mun na sisan. Mama magoba de bɛ na. Ok. Tɛ an b'a kɛ o la don ɲuman dɔ ye. Awɔ i kan mɛn. Ok i bɛ n ka foli fo yan na o. Ok. Allah. E bɛ ka ne fila ta mun bɛ yen? E kun taara min? N taara mun bɛ ɲɛ sira la? C'est comme ça que tu me parles ko ne taa yɔrɔ mun bɛ ɲɛ sira la? Ne taa yɔrɔ foyi tɛ s'i ma. N'an bɛ taa an bɛ se i bolo i bɛ ko min na n t'a kalama mais n'a tolila a kasa bɛ bɔ. Bi cɛ tɔgɔ de ko tiɲɛna. Ne kun dalila i la cogoya min na dɛ bi n tigɛr'i la i ka mɔgɔya. Est-ce que ne y'e ɲininka o de la? Cɛbakɔrɔ. N y'i ɲininka k'i kun taara min ko n bɛ ko min na n'a tolila a kasa bɔ. Ne bɛ mun ko la? I b'a dɔn. I bɛ ko min na i b'a dɔn. Bi i yɛrɛ kalila fili i bɛ ko min na i bɛ ko min na i b'a dɔn. Ne ta tɛ n yɛrɛ yan. Ne fana tɛ n yɛrɛ. N t'a dɔn u bɛ ɲɛsira la. Depuis quand e ta i yɛrɛ? N tɛ n yɛrɛ a daminɛ la sisan. Wa bi tɛmɛnen kɔfɛ n tɛ n yɛrɛ wa don nataala fana n tɛ n yɛrɛ. Ni e ma sabali fɛn min ni e ma sabali e b'i bolo minɛ k'a tiɲɛ ko n tɛ foyi f'i ɲɛna. O kɛbaga bɛ caya. Ne e fana ma sabali ne e ma sabali e bɛ filɛli kɛ ni i tɔn ye n tɛ foyi f'i ɲɛna. Maman, ça va? Tu es là, on est fama ouais. Qui tout nous ta? I ben fo iben doa. Tu sais beauté ra yo ga bore ouais. I ben fo iben doa. Ni ne te do ne ku me fa. Itendo. I be singa ku no ngatemia. Ke to tu gori ke to ya. Te ni ne te do ne ku me fa. Elle vient tu no. Ne ku me fa.
e tɛ se ka ne dɔn ɲani diɲɛ wuli cɛ i bɛ se ka to yen n ka tɛmɛ a LV k'e to yen cogo di e ɲɔgɔnna muso ɲuman cɛ jumɛn bɛ yen ko bɛ to yen ka tɛmɛ tan dun cogo yɔrɔ ne bɛ ka kangaridiya na kuma bɛ don yan fɛ bɛ bɔ ne yan ne tulo tɛ nin na yɛrɛ k'e to yen cogo di k'e to yen nɔ Ouais. Ouais, cɛ an tɛ nin ka téléphone na la. Cɛ comme wagati bɛɛ de bɛ mɔgɔ bila problème kɔnɔ ouais. Problème ko to yen. N'a nana ka taa datugu téléphone nɔfɛ nka cɛ i yɛrɛ ka choix ouais. Non cɛ e de b'o jate an ka taa nin ka téléphone na. Cɛ kana ne don problème na sa. Oya. Ne ba hakɛ to tan dɛ. Awɔ an bɛna fɛn dɔ la. Hakɛ to i ka heure an faga heure la heure ma bi. 16 heures de bɛ yen nɔ. Ouais. N ka telefɔni. I bila bɛɛ la mu kule TV. I ka telefɔni ja nɔ kɛ. Mu bɛ ne jalan dɔ ja i ɲɛ kan i bila an ka ladon. N ka telefɔni. Ne ka telefɔni. Allah o tɛ n ka telefɔni. Ne ka telefɔni. Ne ka telefɔni. A kɛra cogo di? Ne fa walayi tɛ ɲa ne ma. Denmisɛnnin de ta ne ka telefɔni mɔgɔ tɔna ninnu walayi. Olu y'o minɛ e la cogo di? K'u ko ne ka hɛrɛ de d'u ma kɛ. K'e ka mun d'u ma? Ko kulu bɛ e lajɛ ne t'u yelen dɔn. U taara fan jumɛn fɛ? U taara ɲa ne fɛ. Fan jumɛn fɛ? Ɲa nɔfɛ. Ne mago sara kɛ. Ne mago sara. Ne ka telefɔni ne mago sara. Ne ye yɔrɔ in fan bɛɛ lajɛ ne ma u ye a bɛ se ka kɛ u taara yɔrɔ. E mun ya? Ma mɔgɔ si. Ne ta tiɲɛna kɛ ne ka telefɔni. Taa so. Kana to ka bɔ nin sira in fɛ fiyewu bɛɛ b'a dɔn nin sira in man ɲi. Kana to ka bɔ nin sira fɛ y'a mɛn. Ne bɛna n'a kɛ cogo di sisan nɔ? E yɛrɛ hali sac t'e bolo k'i bolofɛn bila a kɔnɔ. Ko ne kun bɛ ka taa ci de la kɛ. Ah ok c'est bon taa so. Taa so han. Ala y'i garisɛgɛ don a la. Ouais siyan an bɛ min kɛ sisan n kɔnɔ n bɛ don ka bɔ ka so kɔnɔ sisan. Ouais an ka don ɲɔgɔn fɛ. Ka don an fɛ ko mun bɛ yen lɛgi bɛ i bɛ fɛ ka taa n di problème ma. Oh faut pas. I bila paix la n bɛna sisan. Ni kɔni mɛnna ne b'a bila dɛ. Ya. A kɛra cogo di? A ma kɛ cogo la. Bi ye tile 2 ye ma si so e kun bɛ min? Ne kun bɛ n terikɛ dɔ de fɛ ci dɔ de kun bɛ yen. E kun b'i terikɛ fɛ e bɛ taa su 2 k'i kun fɛ mun kɛra? Kɔɲɔ de kun b'u fɛ ne taara si. Ni kɔɲɔ bɛ a sera ka taa si yan? Han? Kɔɲɔ b'i terikɛ fɛ yen dɔrɔn kɔɲɔ in na e ka jɔda jumɛn b'a la? E bɛna taa mun de kɛ yen? Comme ne n'a bɛ yala yala ɲɔgɔn kɔ bɛɛ b'a dɔn. O la o b'a to k'e tɛ se ka na so wa? A bɛ yala yala ɲɔgɔn fɛ e tɛ se ka na so e tɛ se ka na si so ni dugu jɛra ka taa kɔɲɔyɔrɔ la. Petit depuis i ye école bila an ka cɛ i bɛ ka don dɛlɛnya de la sisan n'est-ce pas? Dɛlɛnya wa e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ sɔn o ma. Mais e bɛ se ka su 2 k'i kun fɛ cogo di? Ne m'a fɔ k'an kun bɛ kɔɲɔ la ne tɛ sɔn dɛlɛnya ma. I ka nin ko ninnu man di ne han n dabila ka to ka t'i si i kun fɛ nin dɛlɛnya système de don ne tɛ ninnu fɛ. Ok n y'a mɛn bɔ. E yɛrɛ b'a dɔn sigida in denmisɛnnin bɛɛ tiɲɛnen don i bɛ taa ka yala ninnu fɛ sa i fana bɛ taa kɛ mɔgɔ lankolon de ye sisan hali bi ne tɛmɛna muso dɔ la a bɛ ka kasi ko denmisɛnninw bɛ k'a ka téléphone minɛ a la e b'a dɔn o tɛ ko ɲɛnama ye. O kɔni tɛ ko ɲɛnama ye. Ni système ne tɛ ninnu fɛ dɛ n dabila ka to ka taa si i kun fɛ nin n t'a la dɛ e ye dumuni kɛ yan? Ayi ne ma dumuni kɛ fɔlɔ. A filɛ ka taa si i kun fɛ hali i ma dumuni kɛ fɔlɔ i filɛ cogo min na ni bɛ nin dabila nin Fatim taara yɔrɔ min bɛ e fɛnɛ bila ka taa. Ka taa ni ne ye wa? Ka taa ni e kɛ. Awɔ n t'a nɔ ye. I kɔni tɛ ne kɛɲɛ yan n'i bɛ fɛ ka ne kɛɲɛ ne bɛ bila ka taa classe la. Yafa n ma. Ba k'e tɛmɛna muso dɔ la k'o y'a ka téléphone minɛ a la wa? I y'a ka téléphone minɛ kɛ. Impoli ninnu misiri kɔrɔnin yɔrɔ la
n y'a sɔrɔ muso bɛ kule la f'a b'a turu a kunbere fila kan. O muso in bɛ cogo di tan? Muso jɛmjan dɔ don tayi b'a la dɔɔni. Ne yɛrɛ misiri côté bɛɛ la mɛ denmisɛnnin don sinon n kun bɛ fila ta denmisɛnnin dɔ la. O man ɲa dɛ ba. Mɔgɔ tɔɔrɔlaw tɛ yan. Muso dɔ bɛ kasi cogo min na f'a b'a fɔ k'a jigi kari la a don se a bɔsi. I b'a sɔrɔ cogoya foyi tɛ ne ka téléphone kura san. Ne yɛrɛ ko a ma n ko a ko tɛ bila tan. N terikɛ dɔ ye commissaire sini bɛɛ n bɛ taa 12e na an bɛ taa ko ɲɛɲini. Kɔni lɛgi tɛna sɔn mais kuma b'a ɲɛna. Ba ka dan ne ma han hali ka a ko bila tan. Ka ko bila tan cogo di? Denmisɛnninw bɛ ka muso mago sa i b'i jɔ k'o ko bila tan tɔ. I ka ko n t'i ka ko la dɛ. Wuli ka bɔ ɲɛkɔrɔ. Cɛ ya kuma fɛ kɛ mun de bɛ yen? Bisi jumɛn kɛra? Ya Fatimi mɛ. O ma an ka da. Cɛ kuma mɔgɔ fɛ n ko Tim fa bɛ yan. An me. E ka mun de b'o la? Fatimi bɛ waati n bɛ fɛ k'an jaabi de. A dusu gɔrɔnɔ bɛ. An gɔrɔn ne ɲininka. An ma gɔrɔn in kɛ yan. Bon ne tɛ se ka foyi fɔ a ye dusu gɔrɔn an fa yɛrɛ bɛ a b'a sɔrɔ. Can bɛ fa ye k'i ya. Kuma bɛ ka k'i fɔ bɛlɛ bɛ ka manamanakan de fɔ. O ma an ka bila an ka don so kɔnɔ. A bolo a jamalen de don. Ouais, ya san ɲɛfɔ kɛ ouais. Cɛ a bɛ se ka ɲɛfɔ a siyan i ye n don problème na a filɛ n y'a f'i depuis a daminɛ ne bɔra so sisan gɔrɔnɔ ci bɛɛ ɲɛfɔ ne ye k'ale bɛnna ni muso dɔ ye sira la k'a bɛ ka kasi ko dɔ y'a ka téléphone minɛ an de ye téléphone in minɛ ko min yɛrɛ y'a juguman wɛrɛ k'a bɛna taa polisi sɔrɔ i filɛ ka n don kaso la gɔrɔnɔ bɛna polisi wele sisan dɔrɔn a bɛ kɛ problème an bɛɛ bɛ taa wora ni gɔrɔnɔ de y'a dɔn ko ne fɛngɛ in kɛ n ka cɛ a bɛ ne datugu de ou a bɛ taa ne ye flash la. Cɛ ya ye bɔ mɔgɔ da la sa. Ka bɔ mɔgɔ da la den jumɛn? A ye yera. Ko a bɛna a taa n'a ye polisi so la e bɛ jɔ k'a ye ne yira ni polisi nana fanga de y'u k'an ye kɛ. Téléphone diya y'i da bɔ a bɛɛ la ne b'a gérer. Cɛ ni ne kɔni taara polisi so la n tɛ n ta y'a fa ne ye wa ni gɔrɔnɔ y'a suwa cɛ i yɛrɛ. Ka téléphone diya y'i sen bɔ a la. Téléphone filɛ a tɛ di suwa kɛlen i bɛ dɔn ko ne k'an téléphone di fa de b'i la an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. siran cogo min na tantɔ ne yɛrɛ dabala ma ba ye. Ne yɛrɛ bɛ ne nɔfɛ yala dabila téléphone in filɛ n kelen bɛ taa feere. E bɛ t'o feere fa de b'i la. Wa ni bisi kɛra po ye e de bɛ taa ne tɛ taa. Jɔn bɛ taa. E de dɔnnen don e fa de m'a fɔ k'a bɛna taa enquête kan. Allah. Alhamdulillah. Ara to ne ɲɔnɔ b'i la dɛ. N delila ka bɔ yan. Ne mago bɛ Fatimi de la Fatimi bɛ yan. Cɛ min delila ka na Fatimi nɔfɛ e don dɛ. Awɔ ne de don. Kamalen i kafara i yɛrɛ la sago. E bɛ Fatimi ta k'a loger fɛ yen k'a dogo i ka so ka i sago ni dungo k'a la ye sisan i bɛ n'i sigi ne ka so k'i bɛ Fatimi ɲininkali kɛ est-ce que i kunkolo ka ɲi ça va chez toi imbécile que tu es i kun n'a kala ta ka wuli ka bɔ n ka so kɔnɔ i tɛ wuli yan. Mais gɔrɔn ɲɛ mun kɛ. Gɔrɔn cogo di ne den de tun tɛ e fɛ yan a tun tɛ bolo wa. O mo cɛ kana to nin k'i dɔgɔya tan sa. K'a kana to jɔn k'a dɔgɔya. E kɛ. Baw fuwari den fara san y'a bɛ minɛ ya. I bila paix la. I bila paix la o bɛ ne cɛ petit cɛ i filɛ cogo min na ne bɔra nin ɲɔgɔnna na han aw la k'aw ye denlankɛw de ye aw ta bɛ bila ne ta foroko kɔnɔ a y'a mɛn a y'a fuwari bɛɛ la bɔ n ka so kɔnɔ ne y'a bila aw b'aw fɔra sama bilakoro ninnu a bɛ n den ta ko ka loger nourrir an sago selen sa a bɛna aw jɔ k'aw ɲɛ jɔ ne ɲɛna ko Fatimi bɛ min imbécile aw tɛ ya de don a bɛna a b'a fuwari den fara d'ailleurs nin ko in tɛ bila tan. E bɛ t'o feere fa de b'i la d'ailleurs téléphone yɛrɛ di yan ka taa n'a ye. Ka téléphone bɛ di ne de bɛ taa n feere n ka cɛ wari bile bɛ kɛ ne ta ye. E bɛ taa feere sigi fa tɛ la téléphone da. K'a tɛ di ou plan bɛɛ bɛ yen. A bɛ mun téléphone ko kuma la. Plan jumɛn bɛ yen sisan. Ko plan jumɛn bɛ yen wa. Ne bɛ ka ɲininka a bɛ mun téléphone ko kuma la. O b'a ni ɲɔgɔn cɛ e ka sira de b'a la. A ye téléphone in di ka na. A nana ko min na a y'a n'a ɲɛnabɔ a k'a bila ka bɔ yan wa a y'a mɛn. E bɛ ka tila ka manamanakan de fɔ yan. A cɛ e jɔ yen. Hali ka mɛtiri ne tɛ siran o ɲɛ o kuma t'e ma yɛrɛ. A ma se ne ka mɛtiri ma yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ yan. Bon téléphone minɛ kɛ. A bɛ mun téléphone ko mankan de yan. Chèque. A y'a bila. O de daga da dɔrɔn a y'a bila.
sian o kuma cɛ ne n tɛ fɛ ka da don da la mais ni den kelen ta i k'a da fila kan cɛ e fɛnɛ bɛ ka Umu e k'a bila ka bɔ yan sian i bila paix la i bila paix la Umu a bila ka bɔ yan a bolo a dɔ kɛ mɔgɔ a bolo ni tɛ mɔgɔ dɔ i b'a fɔ a ma ko cɛ trimɛ cɛ ninnu bɛ ka vanta san cɛ ne de m'a fɔ n k'i ka ninnu to yan i b'a yɔrɔ kun min na ne ma réagir parce que l'exé bɔra k'an lamisɛnya sisan n tɛ se ka moyen quoi u donnen don ko kura dɔ la sisan an yɛrɛ b'a kalama i bɛ to ka jo kura min ne nɔfɛ Xanax o don ne ye ni jɔ min jɔlen fo ne ko i ka o yɛrɛ de don o de bɛ to ka minɛn d'u ma o b'a latɛmɛ sisan o de la u ka to k'u yɛrɛ kɛ gɛng ye wa i ma mais n tɛ foyi f'u ye n tɛ ale de mais retour bɛ yen wa an y'a bila a to tan sa ne de m'a fɔ n k'i k'a to ne ma e bɛ se ka nin to yen cogo di u bɛ bila kɔrɔ a kan fɔ a ma ne y'a bila yɔrɔ min a to yen dɔrɔn ma e hakili tɛ ne ta bɔ mais comme i ye maître sa n b'a to i ta ma a y'a bila i ɲɛ t'a la hali u bɛ logo kuma min na ni lo ye ne ye lo mɔrilen tan u tun bɛ ka logo kuma min fɔ fo ne ko k'o b'a di yan cɛ n k'a to an k'a minɛ o la man ne de m'a f'i ye ni n ko k'i k'a to cogo min na dɔrɔn a to ten wa e ma ka to an ka nin to nin bolo walayi n'a y'a bila cɛ sani y'i sigi taa matériel ta ka na dɔrɔn i ka daga gale kɛ ouais cɛ walayi tɛ wuli nege tɛ ne la bi ko trimɛ tɛ wuli nege t'e la i b'o fɔ ne de ma quoi c'est bon a ka ɲi kana sigi bilen a ka ɲi a y'a to yen a ka ɲi a ye ma ta ka na Allah Omo ça va ko ka a yɛrɛ fɔ mɛ dɛ n bɛ se ka n sigi awɔ i sigi a yɛrɛ fɔ mɛ yɛrɛ de o ma yɛrɛ kunkolo ɲagasalen don dɛ e tɛ se k'i kunkolo pɛn yan cɛ ko ka ca n kunkolo pɛn ma mɛ a kɔfɛ kɛ i da sera fɛn jugu de ma an kunkolo kɔfɛ an kunkolo tɛ kɔfɛ o e b'a dɔn ne y'i kunkolo kɔfɛ k'e ka beauté tɔ bɛ sankɔrɔ ta de i cɛgɛn fo k'a faga i yɛrɛ tɛ ka sango ekɔliso la sisan dɛ mun bɛ yen cɛ a bɛ kɛ cogo di ciw de ka ca sisan i ma ni ciw cayara dɔrɔn n'i yɛrɛ fɛnɛ m'a lajɛ ka i ma Jomo nin ye minɛn duman ye yan dɛ ouais ça va o mo cɛ i jangan sigi ko kan kuma ne fɛ sa o ma tɔgɔ mama e mun dengali tɛ i bɛ girin ka mun na i bɛ girin ka danwa mun na mais mama o fɛnɛ dabila cɛ girinna ka da e kan kana lamaloya sa han Omo a kana girin ka da kan a bɛ n dɔn est ce que maa don a kana girin ka da kan nin ye mun impoli ye o tuma na ale ma mara hali n'a t'e dɔn kɛ aw ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ban ɲɔgɔn dɔ bɛ se ka bɔ o kɔnɔ ou bien Trimɛ a bɛ i n'a fɔ nin da man ka go dɛ est ce que e ne dun b'o nɛnɛ fɔ la i y'a nɛnɛ fɔ la i t'i ka marabaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan aw bɛ mun ka musomanin tɔ la o tɛ kɛ ne la dɛ est ce que e faamu wa sabali sa han i t'i ka bɔ n kan n'i t'i ka magana mɛ e sen don i kɔnɔ nin ye marabaliya ye est ce que e kunkolo ka kɛnɛ kuma bɛ don ni ɲa bɛ bɔ ni ɲa de ya e b'i sen don jɔn kɔnɔ ne ye den dɔrɔn e ka maga ne la i bɛ n couleur dɔn sisan i tɛ sabali han e bɛ ne dɔn e ye jinɛ de wa kulɔ jinɛ wa kulɔ sabali an ka nin bɛɛ dabila sa ko kan yan han ni mɔgɔw ka kuma i fɛ mɔgɔ lajɛ sa i tɛ ka bɔ n na i y'a mɛn est ce que e faamu o ma i tɛ kuma i ka cɛnin fɛ mama ne bɛ se k'an da don nin na cogo di mɔgɔ bɛ ka e attraper cogo sugu dɔ la e bɛ ka girin k'o fan bɛɛ kɛ mankan ye ne bɛ n da don o la cogo di mɛ fan bɛɛ kɛ mankan a bɛ girin ka da n kan mun na a kana girin ka da n kan m'a dɔn kana girin ka da n kan dɛ
mais yɔrɔ tɛ ne dɔn ne i m'a fɔ ne kana girin ka da t'a e kan ɲini k'i dɔn a mɛn o mɛn e yɛrɛ de bɛ tila ka na girin ka da ne kan ne t'a ɲini k'i dɔn ne bɛ kuma ne de e yɛrɛ de bɛ tila ka girin ka da ne kan jinɛ waa wakula ne ye jinɛ ubiyɛn ne tɛ wakula ye i bɛna tila k'o dɔn kɔfɛ o ma nin ye mun ko ye ne nana e mun nɔfɛ e tɛ ka occupé ne la e bɛ ka mɔgɔ wɛrɛ bila ko ka occupé ne la est ce que e b'i yɛrɛ dɔn i n'a barabaden i kan ne fugari cɛkɔrɔ ninnu bilalen ne bɛ est ce que e fa tɛ aw la ne yɛrɛ komi ne ye n ka temps perdu ka na aw sigi aw mɔgɔ lankolon 2 ninnu kɛrɛfɛ la a t'e la au moins a bɛ e ne la e ni an bɛ tila k'a ɲɛnabɔ fugari cɛkɔrɔ bilalen ne n'a ta kolo n'a ɲɛ a bolo n to yen nɔ n to yen dɛ n tɔgɔ bila ka b'i da kɔnɔ i n'i tenjɛ n bila ka b'i bolo est ce que e fa t'e la n ma ka na bilen i ye nin kɛ ne de la mais i bɛ nin ta e nin kini kan o mo cɛ fɛnɛ ka sabali sa e bɛ yɛlɛ mɔgɔ la cogo di ba muso ko cɛ e yɛrɛ e fɛ muso minɛ fura b'e bolo e bɛ tila ka girin yiri muso nɔfɛ mais kana yɛlɛ nin na sa i b'a dɔn a ka ko ye n don toro walayi e bɛ hakili sigi nin bɛɛ kɔfɛ siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ don dɔ wɛrɛ la i bɛ hakili sigi k'a ɲɛɲini cɛ ta ka bɔ ne kunna i bɛ ka yɛlɛ n na i bɛ ka tila k'i hakili sigi ne yɛrɛ bɛ taa ka bɔ cɛ na essaye. Eh maman. Maman. Ça va? Ça va. I ka kow ka ɲi? Dɔɔni. Maman e kun ɲɛnafin bɛ ne na sa. Ne fana nana mɛn ne mɛnna kɛ ɲinɛ e kun taara mun? Ne kun taara anniversaire kɛ yɔrɔ la. Anniversaire jara? Awɔ a jara. Jugu sago in dun? Papa kun bɛ k'a ɲini k'a bɔra. A ye 3 heures de kɛ kɛnɛma. K'a bɔra a mɛnna wa? A ma se yan fɔlɔ yɛrɛ k'a mɛnna. Papa yɛrɛ kun bɛ k'a ɲini yɛrɛ. A ye ne ka minɛnɔgɔw ko ka finɔgɔw ko ka yɔrɔ jɔsi a. Mɔgɔ bɔra depuis sɔgɔmada fɛ maman. A ka dɔ k'o diɲɛ yala in dɛ diɲɛ b'a ladi ne tɛ foyi f'a ɲɛna n'a nana hali n'a nana su 3 heures a bɛ ne ka finɔgɔ ko ka n ka minɛnɔgɔ ko n tɛ foyi f'a ɲɛna a jugu sago den ka to yen bani taa so kɔnɔ n bɛna sans arrêt. Awɔ. Ne tɛ fa yɛrɛ nege ne tɛ da yɛrɛ kɔrɔ dɔgɔ ne tɛ biya yɛrɛ tafu bɛ ɲɛna sigili t'i mɔgɔ ye yɛrɛ t'i mɔgɔ ye yɛrɛ tant que su ma ko wa ne tɛ bɔ tant que tile ma bɔ wa ne tɛ da alo bebe kiya dayɛlɛ sɔnkura bila zɛndɛr dayɛlɛ ne jigi cogo ma cɛw ɲɛ yɛlɛ kɔrɔ dɔgɔ o ne kɛlɛ na n tɛ b'a kɔnɔ cɛ an bɛ lo dɛrɛ sɔnni kelen ɲɔgɔn ne ye biti dɛrɛ gete kɔnɔ paw minɛ i ka sumaja minɛ kunkele gɛn i ka teja minɛ zone fɛn fɛn ka na tɔrɔsi minɛ kakala fɛn fɛn ka na limɛri minɛ kɔrimugu tasuma olu de bɛ ɲɔgɔn minɛ ni jɔfara bɛ tɛrɛ an mɔnu bɛ kɛlɛ non. Ben Mohamed. Oh, ma fille. Hein? Ça va? Ça va. Eh, oui, à carré voilà, tiens. Mais toi, on est si bien fait. Ah, il y a une répétition à Nya fan. Mamadou kor bashi tala. Ah, grand sœur avait basse feuille tala. Il y a rien fin pas wala san wala. Donc la to yiga ko nyini ngali. Nyame, kle fena mna ta boy. Oh, ni gote. Ya fa. Kana nyina ko fa awo nyame. Kle fena ko ta. Ma fa na. Ibti la. Awo mchila. Ah, ni tara ma fa na yana. Awo. No, ni ma kuma ye. Ouais, snap bandit. Oh, Chogmar. Ça va? A position. Ko kan? Ouais. A bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. Dɔn dɔrɔn. Cɛ o don ko ne ka bilen ko position dun. Nka cɛ ne ma fɛn mun tila k'a d'i ma ouais. Cɛ i bɛ tila ka jan kɔni ye ɲɔgɔn bi i ka ɲi k'a di bi. Non nka cɛ a bɛ d'i ma i ka pepu. Cɛ n ka cɛ sabali sa. A rappel ninnu yɛrɛ n ka cɛ a bɛ ka wari sɔrɔ a bɛ ka tila ka banko di mɔgɔ ma ouais. N'aw ma min kɛ an tɛn'o sɔrɔ an yɛrɛ ouais. Mais sabali sa bi ta kɔni gérer ka taa ouais. Bi ta bɛ gérer. Don ta i b'a tɛ gérer mais bi ta kɔni. Tɛgɛmangɛlɛya dabila sa. I jɔ caman bɛɛ la cɛ muso baara i bɛ se k'o ya. N bɛ se k'o kɛ n bɛ se o la ɲuman ɲuman. Cɛ ka cɛ o diyara yɛrɛ ka cɛ den dɔ de bɛ o de bɛ ka n tɔɔrɔ wa n bɛ fɛ i k'o de baara ka diya wa. Cɛ ala ka ma sabali sa ɲɔni k'a fɔ e rappeur de a fɔ tɔgɔ baara ka jan jama mais e b'a fɔ muso. Ne tɔgɔ nana muso bɛ na o. Den ka di ye ni sini kɛra yɛrɛ ni kelen ka di yɛrɛ ka cɛ. Hali ne nin ka di ye ne tɔgɔ de nana muso bɛ na. I b'a dɔn i ka kuma ye tiɲɛ ye ni tɔgɔ nana muso min na ka ca an ka kɛ tɔgɔ ouais. Ok. O bɛ se ka sera. O bɛ se ka kɛ n b'a dɔn bile b'i kunna o. Jawo yɛrɛ aw ka ko bɛɛ bila sa mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn gɛlɛya kɔnɔ k'o to kɔnɔ o san ko bɛɛ kɛra wari dɔrɔn.
cɛ sabali sa wari dɔrɔn ne ko bile b'i kunna n ka cɛ bon a zere dɔrɔn ni comme déjà e yɛrɛ ko ko tɔgɔ n ka cɛ k'an ka tɔgɔ baara ni tɔgɔ sɔrɔla bile min sɔrɔ bile min d'i ma e m'a fɔ tɔgɔ de ka baara ka d'e ma saraka mun fɛn mun ka ɲi ka bɔ a la a bɛɛ bɛ kɛ ni wari de ɔ ne b'o saraka ninnu san m'olu san awɔ m'olu san ne ko a wari b'i kunna i b'u san o tɛ kuma ye o bon ne de m'a fɛ yan ko ne b'olu san ou e ma da ne na ye ou n ka cɛ n'i ko k'i b'u san a wari kɔni b'i kunna e k'o to yen sa ne de m'a fɔ ko ne b'a san ok i bɛ n sɔrɔ n ka bulon na n'i pɛrɛnna don min na ni wari b'i kunna i bɛ n sɔrɔ kɔfɛ kare la n ka yɔrɔ bɛ yen kɔfɛ kare la yanfɛ kare na kare fɔlɔ filanan i bɛ don fɛ oui da fɔlɔ filanan n ka bulon min nɔ n'i donna yen nɔ ni wari b'i kunna n'i ka wariw dafara tuma min na i bɛ n sɔrɔ yen i y'a mɛn donc a ka ɲi ka kɛ cogoya min na ni ka seere dɔrɔn de ka di n ye i y'a mɛn ni ka tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn ne ko mama i taara ni mun nkalon tigɛ pɛrɛ ne ko mun ne ye kɛ nafigi ta ne mun nafigiya de jali don i kun fɛ mama e t'i fara ka bɔ ne na Aja i fara ka bɔ n ka fiɲɛ sama et puis i bɛ tila k'i jɔ tuguni ko n ka fara ka bila de yan mun ne mun kelen na mama e ta nkalon tigɛ papa ko ne tun bɛ cɛmisɛnninw ka gɛrɛ i ye yan Aja n'i y'a fɔ dɛ i kun taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ na ne kun ma taa e kun taara a fɔ n ɲɛna kɛ donc ne kan ta yɔrɔ bɛɛ de f'i ɲɛna ne ma ne ta yɔrɔ min dɔn ko ne taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ la ne m'i bila o la i b'a sɔrɔ i taara cɛmisɛnninw ka yɔrɔ la de Aja n'an bɛna ka bɔ kalanyɔrɔ la u bɛ tɛ k'e lajɔ ka kuma mun b'a bali k'e tɛ taa k'olu ka gɛrɛ na sa mun m'o yira e la d'ailleurs o de bolo i y'a fɔ papa ko ne tun taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ mama mun ye i b'a fɔ jɛ ye de d'ailleurs n'i ka kɛ ne ta fɔlɔ ye nka k'a labɛn i k'i jɔ papa ma tuguni nafigiya la ko ne tun taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛ wala i bɛna dɔn n'a ma k'a fɔlɔ n'a labɛn dun e bɛna mun kɛ ne bɛna mun kɛ ma se d'a ma o mais ne ta n'a ma k'a fɔlɔ n'a labɛn mama n bɛ kabako yir'i la n tɛna n daji lacɛ la bilen i bɛ kabako yira den na Aja m'o den fɔlɔ i tɔ tora sansi kelen dɔrɔn e ka nafigiya wari kɛ surtout ne ka vie i k'i da bɔ a la i y'a mɛn e ka vie n'i ye nafigiya wɛrɛ kɛ mama n lamɛn ka ɲɛ a ka don a kana bɔ dɛ parce que n m'a fɔ kuma donna k'a bɛ bɔ dɛ a jɔlen wa dalen ne ka sira jumɛn b'e ka vie la voilà ne ka sira jumɛn b'a la n'i y'a ye i kun y'a fɔ i taara de i ma taa n kun t'a fɔ ne ka sira b'a la i ka sira t'a la n mago foyi de t'u la i ne tɛmɛ n ka ko kan hali ni n taara yɛlɛma sa i ka mun de b'a la ne ka fɛn ba de e de m'a fɔ k'e ka sira tɛ ne ka vie la mun de b'i bila nafigiya la de papa de ye ne ɲininka ne papa kun bɛ ne ɲininka Aja hali ni n tun tɛ fɛ k'an da don i da la hali ni n tun tɛ fɛ k'e tɔgɔ k'a bɔ n da kɔnɔ m'o f'i ɲɛna papa de ye ne ɲininka ne tɔgɔ n'i t'a bɔ fo n'i da giri ne yɛlɛ n'i ta ye fo n'i ɲɛ fila ci sinon i b'a ye para wa yan tɛ a ne bɛ ɲɛ fila ci mɔgɔ kalalamaw de ka ko la e kɔni tɛ a jɔlen ne bɛ n lakasa kɔrɔ bilali n'importe quoi i b'i si kɛ nafigiya nɔ escoro Tano jala. Madam. Ça va? Ça va. Kani mɛ. An foyi tɛ yen. I ba dun? A bɔra. A bɔra? Awɔ. N'a nana i b'a fɔ ne fɔlɔ kan. Awɔ. Tanba Jalo i tɛ hakɛ to ne yɛrɛ mago b'i la. Madam. Tanba Jalo i tɛ kuma Tanawa fɛ Tanawa ka jugu ne ma a bɛ ko bɛɛ kɛ ne la Tanawa mana ne bila baara la ne mana kɛ ne mana mɛn baara kunna a bɛ ne bugɔ a mana ne ci ka taa ci la ne mɛnna ne mana na a bɛ ne bugɔ a bɛ ko bɛɛ kɛ ne na tɔɔrɔ n'a sugu bɛɛ ne y'o ye n yɛlɛ E madam awa bɛ sɔn k'o kɛ e bɛ mun fɔ est ce tiɲɛ na tiɲɛ don kɛ awa tɛ miiri dɛ ale tɛ miiri k'a fɔ ale terimuso den de ye ya n y'a faamu i b'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛna wolo kɛ bi n'a nana n bɛna kanga d'a ma ka n'olu digi yɛrɛ d'a ma Tanba Jalo ni kumana fɔ bɛ diya ne yɛrɛ i kɛ to n bɛna kuma a fɛ a ma a t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ a ma donc ne bɛ taa fɔlɔ a ma awɔ k'an bɛn awɔ e papa i tɛ kuma Aja fɛ a dun kɛra cogo di o tuma aw ma taa ekɔli la Aja bɛ taa ka bajanbila yala la e bɛ ne ɲininka ne b'o f'i ɲɛna Aja bɛ taa pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna so kɔnɔ ko mun de la ne y'o f'i ɲɛna k'ale taara cɛmisɛnninw ka gɛrɛn na
Mama, ne tali gerendo. Mama yoro ne kan ki ka karo bacha ni na ska eskura ko te ba won yoro. Yoro du ma daga kan di mama. Na figu yere da mare be nyodo. E se gi kale ke mata chonchono ga gerena. Ibe se gi kale a. E fina se gi kale ke ne. Na figi. Ne mi yene ta fo. E bi fena papa ne nyini ngari. Ne papa kuma ne nyini ngari. Ne te ndado e ga vile. Mama sa e ga bi chena anyena be ka kane mama. Mama ko andalo yon toro wai. Aja, c'est bon, c'est bon. E nyogo na na figi ba. J'ai dit c'est bon. Munebi. Ne papa fina ka kanga de mama so ale dogat na fika dogonya. Akanta. Ni yere buya, ni bi buya ni doga ni bi doga. Ale papa e bga kan mama yere mo toro wala mama alle te feke yi ne mate kan eskuri. Abena la dimine. Hey, kana asura nga so ko mi gi toro. Abena la dimine. Ale kelen to kola. Aja. Ba feke kelen ne di. Aja. Nte feka o flash ne manga me atuguni. Okulo bena. Munkera? Ne bolo kuna yeni kuma beke kaba. Aja de willa law. Ne wula ne na figari fene ko. Aja ik manga ta yini ngare. Me papa ne e te fina ta ma bi na figa ta papa. No me. Kunu ne yini e ma fona na ke mata iga ba. Am papa ne mate me mama rina kala ba mama ke papa e so e me se kadalo. Parce mama ina figa na sa na figa se kala ba cholo to ba. Ma dan so. Na soro i mata iga ba se bon. Na soro papa kuma ne yini ga. Ne muti dawo iga vile. Akansha nya fom. Angan beto isa. Nte fega ni kuma nte fega ni me antuguni akulo bena. Me kan ade papa. Ayi c'est bon, ayi ni kuma kan tan. Nte fega ni kuma nyuna me antuguni. Aw demsenu de ya continue ka kalan fɛ aw ma se yɔrɔ si fɔlɔ aw kulo bɛ na aw bilalen no min na o ye kalan de ye a ye kalan kɛ n'aw tilala kalan na avenir ɲɛnamaw b'aw ɲɛ aw kulo bɛ na aw ma taa ekɔli la bi mun na. Papa misi ma na k'a ma ɲinɛ. Misi ma ɲinɛ. Aw nana au lieu que aw ka kaye ta ka leçon ta a bɛ taa kɛ mankan ye. Nafa numa bɛ nin mankan na n'a fɔra aw bɛ na examen kɛ ɲinan aw t'aw basé a ka kalan kan aw mɔgɔ fila bɛɛ aw bɛɛ bɛ kilasi kelen a ɲɔgɔn dɛmɛ a ka exercice kɛ o ma fisa ni nin ya. Papa dɛmɛ man di mama a ka di a kɛlɛ ka ta kɛ donc a k'a kɛ ten papa mais a k'a dabila. N tɛ fɛ k'aw ye mankan na yan tuguni Aja e de kɔrɔ ye n tɛ fɛ k'aw ye mankan na yan tuguni. Aw bɛɛ k'aw bila aw yɛrɛ place la dɔgɔnin k'a yɛrɛ bila dɔgɔninya place la kɔrɔ fana la même chose. Dɔgɔnin kana kɔrɔ dɔ kan o dɔrɔn ka di. C'est bon. Ne y'a bila kɔrɔmusoya place la ne b'a bonya. Awɔ n y'a faamu sisan i bɛ kan bonya donc ni aw bɛɛ k'aw yɛrɛ bila aw yɛrɛ place la n'o kɛra o y'a bannen a y'a faamu examen yɛrɛ tɔ fɛn min tɛ tɛmɛ 2 mois kan t'aw ka examen préparé. A y'aw jija aw kana na examen échoué ɲina dɛ aw tulo bɛ na. Awɔ papa. Ayiwa. N tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ min papa ne kɔni m'a sɔrɔ. E b'a sɔrɔ jɔn de bɛna jɛ san Aja jɔn de bɛna jɛ. N ye mama tɔgɔ fɔ yan. E bɛ se ka ne tɔgɔ fɔ dɛ. C'est ni bon. tɔgɔ fɔ a. Ne b'a dɔn aw mɔgɔ fila bɛɛ b'a sɔrɔ courage min b'a la aw bɛɛ bɛ passer a y'a faamu. Awɔ papa. An ka laɲini y'o de ye aw bɛɛ ka examen sɔrɔ n'Ala sɔnna a ma a bɛ ɲɛ a ye courage ta a tɛ ɲɛ a tɛ taa ni courage tɛ dɛ a y'a faamu. M'a dɔn n'aw ye examen sɔrɔ école tɔ kɔni aw tɛ na o kɛ yan ou bien. Ne kɔni tɛna a wali tɔ kɛ. E bɛ t'i ta tɔ kɛ min. Faransi de ka di ye ok problème t'a la ne ka tubabudenni filɛ sa i kɛ pewu i y'a mɛn n'i ye DEF sɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa Faransi mais papier ko bɛɛ labɛn i bɛ taa école tɔ kɛ i y'a faamu. Aja. Naam papa. E dun m'a dɔn e ta kɔni o bɛ sɔn ka kɛ Amérique ye. Papa ne bɛ n ta tɔ kɛ yan ka di ne ye. Yan ka di e ye nin ye. Seri. Seri papa. Papa ne fana bɛ to yan nɔ. Mama mun ye ɲɔgɔn ka don la ko dɛ. Papa n tɛ foyi ɲɔgɔn yɛrɛ ne kɔni bɛ n ta tɔ kɛ o dɔrɔn. Ayisa i o tɛ sa ɲɔgɔn tɛ sa i b'a dɔn I tɛ n to yen nɔ. C'est bon sa an ka nin kan ta aw bɛɛ bɛ to yan a y'a faamu komi tagali man di nin ye a man di ye aw bɛɛ bɛ to yan a b'a ka école tɔ continuer a ye courage ta dɔrɔn min ka gɛlɛn dɔrɔn o ye examen sɔrɔli de ye a y'a faamu du courage hein. Alors.
pai ne bɛ ka te yɛrɛ de fin mun na ne fɛ yen nɔ ne bɛ k'e wele e tɛ ka ne ka appel ta ne ka téléphone ne yɛrɛ mun ka tigi fɛ o ko la ne ka téléphone tunna ne bɛ n ba i appel la mun na ne ka téléphone de tunna n'i ka téléphone tunna ne ka wari tɔ dun cɛ wari ko ninnu waati ne bolo dɛ wa waati ne bolo fana ne ka tigi fɛ ne ka téléphone yɛrɛ ko la parce que je ne ka téléphone ta ne ka PC ne ma to bɔ fɔlɔ wari dun b'o de kɔnɔ ne ta di na t'i feere dɔ in de la wa i ka o fara dɔ in kan dɔrɔn e bɛna taa ne fɛ yen nɔ ko zon ye ka téléphone ta ne ka wari tɔ b'e la e ma se ne fɛ o ko la hali n'i ka téléphone taara ne ka wari tɔ min b'e la e ma se ne fɛ o ko la zon ye ka téléphone ta wagati min na hakili jiginna ne la o de la o tɛ an tɛ ka kuma f'i ɲɛna n'i ye baara kɛ n b'a bɛɛ d'i ma ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn n'i ye kɔrɔlen sara an bɛ kura kɛ ayi i b'a kɛ an bɛ kura ni kɔrɔlen n b'a bɛɛ d'i ma ɲɔgɔn fɛ ni n ka PC bɔra dɔrɔn n b'a fɛn d'i ma wari d'i ma ne bolo tɛ maga i ka baara la tant que e ma ne ka wari kɔrɔ di ne ma o fana ye kuma ye wala e bolo ko mun de don ne ko ne bolo tɛ maga i ka baara la tant que e ma ne ka wari kɔrɔ di ne ma e bolo k'e kelen fana de ye soma dɔ la ɲa i bɛ se dɔ la dɔ fana bɛ se dɔ la k'i n tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ de taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen nɔ bolo min ye siro mɔ la o bolo kelen bɛ se ka bɔ mɔ la ka n'o kɛ dɛ n'i y'o kɛ i b'i mago sa dɛ e b'a dɔn ne b'i mago sa ne ka juru min bɛ la minɛ e m'a di ne ma an ka bɛn a kan dɛ ka n'o kɛ dɛ n ye mun f'i ɲɛna wari dɔ in ani dɛ n b'o fara ɲɔgɔn kan i delila yɛrɛ y'a mɛn i delila ka n'i tɛgɛ maga ne la i bɛna ne ka furaw tiɲɛ mais n bɛ k'a ɲɛ f'i ɲɛna ka ɲa de sa sigi n b'i deli a kɛ ala kama yɛrɛ de i b'a ni kɔrɔlen nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n b'i deli ala kama pour que ne ka da i la sisan n'i ye ne ka kɔrɔlen di ne ma n'i bɛna t'i ka baara dɔ in ɲɛnabɔ n fɛ n'i ye n ka kɔrɔlen jan n bɛ sɔrɔ ka kura ɲɛnabɔ i ye parce que e danaya ban kuma tɛ ka fɛn na de n'i ye n ka PC yɛrɛ terikɛ dɔrɔn n bɛna wari bɔ compte la ka n'a d'i ma ɲɔni ka wari bɔ compte la dɛ taa juru ta dɔ fɛ i ka ne ka kɔrɔlen i y'a mɛn parce que e kungo wulila sisan de i bɛna ne sɛgɛrɛ i delila sa e fana k'i delila bani joli i delila min ne to yen n delila t'a ɲɛ o a to yen k'an bɛn Salam alaikum. Mama nana koyi. Mama, ça va? Ça va. I ka ko kɛ yan? Dɔɔni. A ye taa so kɔnɔ. I da se mama. Ci dɔ bɛ yen. Nse. Ça va? Oui, ça va. E dun bɛ denmisɛnninw lawuli ka taa tan. Munna n t'u lawuli ne kan ka ci min fɔ ci tɛ se ka fɔ denmisɛnninw ɲɛna ou bien n'i y'a dɔn a bɛ se ka f'u ɲɛna i bɛ se k'u wele ka na n b'a f'u ɲɛna a tɛ ne tɔɔrɔ. Ok komi i y'o lawuli ka ban i bɛ se k'i ka ci fɔ. E kun bɛ yala yala fɛn fɛn kɛ n bɛ taa n terikɛ fɛ yen dɛ n bɛ taa Zumana fɛ yen n bɛ taa Burama fɛ yen n bɛ taa Siyaka fɛ yen ne bɔra a ko bɛɛ kalama. Awɔ ne y'a f'i ye n'a tolila a kasa bɛ bɔ mɔgɔninfin yanni ka ko kɛ i miiri fɔlɔ i miiri e ma miiri dɛ. Tata. Wa e tɛ hɔrɔn ye i tɛ hɔrɔn diya ɲɔgɔn ye bɛɛ kun kan ka sɔgɔnin kɛ fo e. Donc nin ye bi ta ye quoi komi e bɔra bɛɛ kalama a tolila a kasa bɔra e y'a kasa mɛn n'i y'a kasa mɛn a banna. Ka mun ban. Ne t'a dɔn i bɛna min fɔ ne ye tuguni. Ka mun ban o y'a daminɛ tɔ la de n'i tɛ min dɔn n'a sɔrɔ i sigi dɔrɔn i bɛ wuli k'i jɔ n'a sɔrɔ i dalen don i bɛ wuli k'i sigi n'a sɔrɔ i tun bɛ lafiya la ɲani de daminɛtɔ filɛ nin i ka hɛrɛ nin y'a bannen de e kan ka ɲani de fo ka taa f'i ɲani na mɔgɔ mɔgɔ tɛ miiri o kan ka ɲani de o ni hɛrɛ man ka taa ɲɔgɔn ye n'i ye waliden dɔ tɔɔrɔ i kan ka ɲani de. K'a ban o ma daminɛ fɔlɔ. Ça fait i bɔra i da yala yɔrɔ la ka na sɔrɔ n bɛ n ka lafiya la n ka du kɔnɔ i bɛ fɛ ka na n tɔɔrɔ fana quoi. N'o de f'i ɲɛna ne k'i tɔɔrɔ i da ka n'i tɔɔrɔ
ne mi tɔɔrɔ mɔgɔninfin n'i daga in tɔɔrɔ i b'a tugu ta ka da mɔgɔ kunna sinon mɔgɔ tɛ mɔgɔ mi tɔɔrɔ. Ok sani i kana ka na munumunu kumaw da fɛ i y'a don tan i y'a bɔ tan n bɔra a bɛɛ kalama min bɛ i t'a ɲɛfɔ n ɲɛna. I b'a dɔn koyi e b'i yɛrɛ kalalafili k'i yɛrɛ kalabantiya ko min bɛ yen e b'a ko dɔn pɛrɛ wa ne yɛrɛ b'a dɔn fɛnɛ i b'a dɔn yanni k'i munumunu kɔda o la yanni k'i kɛ tan e b'a dɔn. Madame ni min kun ni kan cɛ i t'a fɔ o kɛlen ka min ɲun kun dugu kɔnɔ yen i taara yala i bɔra i ka yala yɔrɔ la o ye nkalon min ɲun kun n'i y'o ɲun ka na k'o ye tiɲɛ k'a i ɲinɛ b'i yɛrɛ ye dɛ. K'a ɲinɛ kun a fɔ u ye min di e ma sinon k'a ɲinɛ kun u ma fɛn ɲinɛ kun na u ye min fɔ o ye tiɲɛ de ne y'a fɔ n'a tolila kasa bɔ u ye min fɔ o ye tiɲɛ de wa e fɛnɛ min kɛ o fɛnɛ ye tiɲɛ de i b'a dɔn. i ye min kɛ o ye tiɲɛ ne min o tɛ se ka fɔ de yan n'a tɛ se ka fɔ ala ni kira kama cɛ to n ka lafiya sa. E b'a dɔn pɛrɛ. mun de bɛ yen ne bɛ mun dɔn a muso cɛ i yɛrɛ fana ka ko ma nɔgɔ dɛ. Mais n tɛ fɛn wɛrɛ kɔni f'e ɲɛna dɔ bɛ taa kɔ woyo mɔgɔ dɔ bɛ taa fɛ nin na mais n tɛ fɛn f'i ɲɛna i sigilen tɛ n'a fugulan lahara jugu i kunna yan n bɛ ko yira e la dugubasigi na e ma sigi ni min ye e b'i ta yɔrɔ ɲini n tɛ fɛn f'i ye o. Tata ka ni tile fila in comportement n tɛ k'a faamu fiyewu mais mun bɛ o juste cɛ kɔrɔ a ma bɔ ne ka plan in de kalama attends faut que ne k'a fɔ nin ye joona quoi pour que sinon n'a bɔra a kalama ka sɔrɔ n m'a fɔ a ye a kana na kɛ problème ye n bɛ solution kɛ n bɛ nin fɔ nin ye quoi. Ma foi. Aja, me min f'i ye ɲɛnamaya ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen k'a ta depuis wolodon fo ka taa fɔ k'u ka saya u tɛ hɛrɛ y'u ɲɛ la i b'a fɔ dɔw fana bɛ yen cogo min na k'a ta depuis wolodon f'u ka saya u tɛ tɔɔrɔ y'u ɲɛ la mais a t'i n'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye tɔɔrɔ y'u ka denmisɛnninya la ka taa s'u ka saya ma k'u ye fɛn de kɛ ala la u ma fosi kɛ ala la wa minnu fana bɛ yen depuis denmisɛnninya la fo ka taa se u ka mɔgɔkɔrɔbaya wagati ma u ma tɔɔrɔ y'u ɲɛ la a t'i n'a fɔ u ye fɛn de di ala ma u ma fosi di ala ma ala b'a ka ko kɛ ko min y'a jari masa in tɛ jalaki dɛ. N y'a faamu o ye tiɲɛ fana ye masa in tɛ jalaki ne ye mun kɛ don min i b'a sɔrɔ o de ka di i ka o kuma o ye tiɲɛ ye mais kuma dɔw la ne yɛrɛ bɛ to k'an sigi k'an yɛrɛ ɲininka mun de la ne ka ɲɛnamaya kɛra tan. Umu i ka pewu mɔgɔ tere t'i nɔ ye i b'a sɔrɔ i da bɔgɔ la a bɛ tan de mɔgɔ i ka sɛgɛn n'a ma ban yɛrɛ tɛ na dɛ ni sɛgɛn fɔlɔ da bɔgɔ la f'i ka sɛgɛn kɛ mais dɔw bɛ yen ala yɛrɛ fɔlɔ da bɔgɔ la ka sɔrɔ ka na sɛgɛn na kɔfɛ nka yogo fila ma ɲi mɔgɔ la mɔgɔ ka fɔ bi i ma ɲi sini ka fɔ i ɲɛna o cɛ ka ɲi mɔgɔ ka fɔ ko bi k'i ɲɛna sini tiɲɛna o cɛ ma hadamaden na. I ka nin kuma in diyara n ye trop i bɛna to n bɛ hakili to n ka ko kɛtaw la ka se k'an yɛrɛ minɛ ka ɲɛ. A daminɛ la ne yɛrɛ tun ye filɛ mɔgɔ jugu ye ne tun bɛ ka siran ka gɛrɛ la mais ko nana gɛrɛ la n tun bɛ kɛ ko bila minɛ kɔnɔ n y'a dɔn i t'o mɔgɔ fasugu mɔgɔ jugu ye. Aja ne bɛ min f'i ye ne tɛ mɔgɔ jugu ye koyi e filɛ ka ne faamu cogo min n'a sɔrɔ bɛɛ tun ye ne faamu tan ne filɛ gɛlɛya min kɔnɔ ne tun tɛ kɛ ni gɛlɛya kɔnɔ bi. Ne y'a faamu bɛɛ min faamu tɛ mais o mun ɲɛnamaya yɛrɛ de ka gɛlɛn kabi wolodon n'a fɔra i ma ko cɛ o ye baara de dabɔlen dɛ i k'i cɛsiri pour que i ka se k'i ka ɲɛnamaya dilan ka ɲɛ. Aja e ka nin kuma ninnu ka di ne ye dɛ walayi ne tun bɛ ka mɔgɔ sugu minnu ɲini ɲɛnamaya la e ɲɔgɔnw de don mais ala sɔnna k'e don ne garisɛgɛ la fɛn ma diya ne ye k'a bɔ walayi. O mun ne bɛna taa so.
E bɛna taa so kelen cɛ hali an ma baro caman kɛ an bɛ bɛn n'a ye siɲɛ wɛrɛ n'an y'i bilasira kɛ e bi a mɛnna ça va Ça va. Koga Dɔɔni. mun bɛ la i dun wɔsilen don tan Bajalo. Daga wulila sɔngɔlama ye. daga jumɛn wulila sɔngɔlama ye A gɛlɛyala fo ka taa fɔ a gɛlɛyala. Jazo jumɛn de gɛlɛyara n bɛ kuma kɛ A bɔra a kalama. ka bɔ jumɛn kalama jɔn bɔra a kalama Tata bɔra an ka ko bɛɛ kalama. Tata ye jɔn ye Bajalo muso fɔlɔ kɛ. Ne taara so bi. A nana ka bɔ dugu kɔnɔ ka na fan bɛɛ kɛ mankan ye. I bɛ min na dugu kɔnɔ bɔra a kalama a bɛɛ ɲɛfɔra an ɲɛna. N mɛna seliw. ne bɛna e ɲininka dutigi 2 de wa 1 de don O fana ye mun kuma ye? ɲininkali tɛ da cɛ ti dɔn ka ban donc n'i y'a faamu e muso de bɛ mara so kɔnɔ Bajalo i fana ka nin kuma ninnu dabila sa. mais nin y'o de ye nin t'o ye wa E tɛ Tata dɔn walahi bilahi. n bɛ n'i ɲininka ni Tata bɔra a kalama o ye diɲɛ wuli ko de ye Ala de don wa ou bien jinɛ de don Muso in banko tɛ dɛ. Bajalo Tata banko tɛ. Tata ye muso de e ye cɛ de Tata de bɛ ne mara e fɛ yen k'a donko ka ca a bɔko ka ca Jazo n bɛ min f'i ye t'i yɛrɛ kɛ cɛ kana na nin kuma sugu yɛrɛ fuma kana na nin fɔ ne yɛrɛ ne yɛrɛ tulo ka nin mɛn o 2 yɛrɛ Bajalo an ka solution k'a la a bɛ ɲɛ cogo min na an ka kɛ. solution i ni jɔn i ni ne i yɛrɛ ka kuma tɛ daga wulila sɔngɔlama i bɛ to tɔ fɔ kɛnɛma o tɛ fɔ ne fɛ yen n'i kɛra cɛ ye kuma n'i sera k'a bɔ Tata ta la i bɛ na ne fɛ yan ma wuli da ye wuli yɛrɛ wuli ka bɔ kɛnɛma I bɛ n gɛn a Bajalo. n b'i gɛn ni Tata ɲɛna a la i bɛ n'a fɔ ne ɲɛna ma Bajalo sabali sa. n'i yɛrɛ kɛ cɛ kuma bɛ na i bɛ n'a fɔ ɲɛna wuli Ko ne nana e ka solution de kan. i ni jɔn ta kɛnɛma wuli wuli Jazo ta i bɔra ni ɲɔgɔn na donc n'i y'a faamu Jazo muso de bɛ Jazo mara a ka so ni ne taara a tɛna fɔ k'a bɛ ne yɛrɛ mara kuma t'a la ne kan ka min kɛ sisan n b'o dɔn